an bɛ bɔda dɔ fɔ a la min ye sɛnɛkɛlaw a kɛra malo sɛnɛw a kɛra ɲɔ sɛnɛw ka juru ta nafolotigiw bolo n'i b'a sara i bɛ a sara malo la k'a di ni hakɛ suuro an kumanaw kan k'o tɛ bɛn a b'o cogo la dɔɔnikɛlaw y'o fɔ o cogo la mais a bɔda dɔ bɛ u b'a fɔ bayiyu salam baasi t'o la sɛnɛkɛlaw ni waritigiw k'o kɛ bayiyu salam u b'a fɔ o de ma o ye de bayiyul masfu bayi al masfu mawsufu ala jimmati misali la waritigi a kana sɛnɛkɛla dɔ la ne mako bɛ malo tɔnu kelen na ou bien mako bɛ malo tɔnu tan na sɛnɛkɛla in ko malo tɛ ne bolo sisan dɛ mais an ka bɛn a la e bɛ malo qualité min fɛ i b'o fɔ i bɛ ka malo qualité in fɔ a bɛ bɛn sarati la malo prix ye min ye i b'a wari jate k'a dɔn sɛnɛkɛla tigɛ a ye sarati a bɛnna sarati min na i ye malo qualité min fɔ a bɛnna sarati min na n'o sarati sera a b'i ka malo ta k'a d'i ma baasi tɛ nin u b'a fɔ bayiyu salam nin dagara sɛnɛkɛlaw ni waritigiw ko o kɛ o de la ye mun ye ibn abbas ko qadima nabi sallallahu alaihi wasallam al madinata yaslifuna fi simari sanati wa sanatayn wa salasa فقال صلى الله عليه وسلم من أسلف في شيء فليسلف بالكيل المعلوم ووزن المعلوم إلى أجل معلوم munabas ko ciden nana madina ko ayasuru madinan kaw sankele iriden uba fere nyogoma san fula iriden uba fere nyogoma san saba iriden uba fere nyogoma ni komraso awa ciden ko ni mogo min ni abe iriden fere nyogoma ni chogola abe iriden munu fere nyogoma ni chogola akake be kayli malumi ni min be sumade kilo hakke wa sawo hakke min do kado ووجن المعلوم ube ni kilo de do ewa kilo hakke min do kaddo ila ajali malumi saratin kake sarati donenye saratin kake sarati donenye donc ba fo ni ma ba ewa bayu salamu ba sitenina wori tigu ni malo tigu kaninke ni malo kilo hakke ube ni malo sawu hakke ube ni malo boro hakke ne mako bala malo te sisade mais an i malo qualité min kadiye i b'a fɔ kilo hakɛ min do a bɛ fɔ sarati min do a b'o d'i ma kalo kelen ne bɛ se ka malo in ɲini k'a d'i ma kalo fila ou bien kalo saba a bɛ bɛn sarati la i bɛ wari ta k'a d'a ma ale b'a mako ɲɛ ni wari in ye ni sarati in dafara a b'i ka malo d'i ma u b'a fɔ bayiyu salam baasi tɛ nin na nin ye wala tabi'u ma laysa indaka no fana tɛ kelen ye parce que nunu ɲagambilen do fiqhu kɔnɔ kosɛbɛ bayiyu salamu filɛ alqaradu ani la tabi'u ma laysa indaka nunu ɲagambilen do u ka gɛlɛn fiqhu la kosɛbɛ parce que mɔgɔ min ye nin ye dɔw bɛ se ka nin jate minɛ ciden ma fɔ i kana minan feere min t'i bolo wa nin tɛ dɔ kɔnɔ la bayiyu salamu tɛ dɔ kɔnɔ parce que u b'a fɔ nin de ma bayul mawsufu ala jimmati minan kɛrɛkɛrɛlen tɛ nin ye a ye minan qualité de fɔ dɔrɔn minan kɛrɛkɛrɛlen tɛ nin ye mais ni minan kɛrɛkɛrɛya o kɛra la tabi'u ma laysa indaka masala n'a ko ni malo min filɛ nin ye malo in ye dɔ de ka malo ye ale ma sa fɔlɔ a ko waritigi ma wari hakɛ dɔ d'i ma ni malo min filɛ nin ye n bɛ malo in ni malo in n bɛ a sa ka fɛɛrɛ e ma o donna la tabi'u ma laysa indaka parce que e ye malo in kɛrɛkɛrɛ ni malo min filɛ nin ye n b'a fɛɛrɛ e ma malo in fana tɛ e bolo kan e tɛ se k'a di nin ye la tabi'u ma laysa indaka ou bien ni ko waritigi ma n ka malo min filɛ nin ye n ka malo dɔ n y'a commandé a bɛ conteneur kɔnɔ ka na n b'a fɛɛrɛ ma nin ye la tabi'u ma laysa indaka parce que ni malo in kɛrɛkɛrɛyara kaban
nin kɛra minan kɛrɛkɛrɛnlen ye o tɛ bɛn la tɛbi male sa inda ka ye nin ye mais ni ama bɛn e ka malo tɛ e ma malo yira a la k'a fɔ ni malo i m'a fɔ n ka malo a ko malo de dɔrɔn gambiyanka nin a tɔnu nin tɔnu hakɛ mako bɛ gambiya ka nin tɔnu hakɛ la gambiyanka in tɛ kɛnɛ kan gambiyanka in tɛ ale bolo ka wagati a bɛnna malo la dɔrɔn gambiyanka la dɔrɔn nin tɔnu hakɛ ne mako b'a la ni bɛ se ka n bɛ kalo 3 d'i ma kalo 3 n bɛ se k'a d'i ma kalo 3 n b'i ka malo d'i ma tɔnu hakɛ min a bɛ bɛn a la sarati a bɛ bɛn a la ale fana bɛ prix bɛɛ ta k'a di e ma o yɔrɔnin kelen i bɛ mako ɲana ye ba ye salamu ye de salamu bɛ yen salafu bɛ yen dɔw bɛ salafu in jate mina ko juru don n'o salafu in ni karadu tɛ kelen ye a salamu ani salafu u bɛɛ de ye maana kelen ye salafu ni salamu bɛɛ de ye maana kelen ye dɔw ko iragigankaw olu de ka ewa kan ye salafu ye hijajigankaw olu ta ye salamu ye dɔw fana ko ayi a salamu ani salafu a bɛ fɔ u bɛɛ la hijajigankaw b'a fɔ ewa madina iragigankaw b'a fɔ tuma bunu semina ye nin fula fɔ a ko k'a fɔ hijajigankaw fana b'a fɔ fula bɛɛ bɛ fɔ a ko o de ni saba ka sɔrɔ parce que ciden ko man asilafa fi shay parce que ciden ye hijajiganka de wala salamu koro ye de ka fɛn cɔngɔ di sisan ka sɔngɔ di taqdim maana ka fɛn sɔngɔ di sisan mais kɔfɛ de sarati ni sarati dafara i ka malo bɛ d'i ma sarafu fana ye mun ye ka fɛn di sisan ka kɔrɔ ka fɛn di ka kɔrɔ sarafu kɔrɔ ye mun ye a taqdim mun na u b'a fɔ sarafu saliw mɔgɔ minnu tɛmɛna bon salamu ani sarafu bɛɛ de mana kelen taqdimu de don mais ka sɔngɔ ka minan sɔngɔ d'a tigi ma sisan mais a bɛ bɛn kilo hakɛ la a bɛ bɛn sarati la ni sarati dafara a bɛnna kilo hakɛ min na a bɛnna tɔnu hakɛ min na a n'o bɛna k'a d'i ma baasi tɛ nin na sɛnɛkɛlaw ni kɔmarisaw ni ɲɔgɔn cɛ u b'a fɔ nin de ma bayu salamu bon ni min filɛ nin ye ko dɔw ko olu ye voyageurs de u bɛ voyage de ni n'olu bɛ taa voyage yɔrɔ la i ni wari tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ ni wari tɛ se ka taa u nɔfɛ mais i b'a sɔrɔ mɔgɔw dɔw bɛ wari transférer olu b'u ka wari to dɔ bolo yan i b'a sɔrɔ a ka mɔgɔ dɔw bɛ u ka voyage yɔrɔ in na n'u sera u ka voyage yɔrɔ ɲɛ u b'u ka wari ta nin kuma yira na lezinatu da'ima la u ko ni wari transférer minnu filɛ nin ye a bɛ komi wari ninnu farala ɲɔgɔn na mais a ma kɛ bolo ni bolo n'a y'a sɔrɔ wari ninnu tɛ kelen ye a bɛ daga a k'u falen ɲɔgɔn na nin cogo la u ka caya ɲɔgɔn ye mais a ka kɛ ni bolo ni bolo ni e y'i ka wari di mɔgɔ ma sisan yan e ka wari tɛ di e ma fo ni e sera yan fɛ wari ninnu falela ɲɔgɔn na u ma kɛ ni bolo ye riba nɛsiya bɛɛ mais ko bɔda ye min ye nin na n'a y'a sɔrɔ a sekki musaddaqu maana sekki dɔ de bɛ d'i ma k'a yira a sekki musaddaqu ye mun ye e y'i ka wari to nin bolo yan mais e bɛ taa voyage ka taa yɔrɔ min banki la a ka compte bɛ banki la ye sekki dɔ dira e ma e ye bankitigi ninnu wele nin wari hakɛ ka sekki dira ne ma yala nin wari in bɛ karasa ka compte kɔnɔ wa nin wari hakɛ b'a ka compte kɔnɔ donc ni nin wari hakɛ b'a ka compte kɔnɔ a y'a bɔ a ka compte la a k'a bolo kɛ ne ɲɛ ni ne nana n b'a ta u ko ni nin sekki sugu dir'i ma a bɛ komi i ka warijɛ dir'i ma baasi tɛ nin na u b'a fɔ nin de ma sekki musaddaqu baasi tɛ nin na a bɛ komi i ka warijɛ dir'i ma dɔw ko fana ayi u bɛ irisi o bɛɛ bɛ e ye wari di min ma yan a bɛ irisi dɔw de di e ma
ni sera i ka wayasiyɔrɔ la i bɛ irisi di o ma a b'i ka wari di ma o ko wa darura kama nin fana bɛ se ka kɛ bɔda ye ou bien ni fɛn de b'a bolo kaye de b'a bolo ni e y'i ka wari d'a ma dɔrɔn a b'i ka tɔgɔ yɛrɛsirɛ kaye kɔnɔ i b'a fɔ yan fɛ fana i bɛ taa yɔrɔ min i ka tɔgɔ yɛrɛsirɛlen bɛ kaye kɔnɔ n'i taara i ka tɔgɔ bɛ wele i b'i ka tɔgɔ ɲini i b'i ka wari di ma u ko ninnu bɛ se ka kɛ a bɔnda ye mais ni ninnu t'a la wari ninnu ma kɛ bolo ni bolo ye iriba nasiya bɛ se ka ye mais dɔɔnikɛbaw y'a bɔda kɛ ninnu ye bon ko ni mɔgɔ min taamana e taamana ka taa yɔrɔ min sera ye yala tusuru i bɛ to ka dɔ bɔ sali la fo i ka sagi bɔ i ka mun kɛ jamhuru bolo ni mɔgɔ taamana ka taa yɔrɔ la taama ye kilo 80 bɔ o b'o de compter ko dɔ bɛ se ka bɔ sali la ni o taama kɛ ni sera e taara dugu min na i sera ye jamhuru bolo ni sera ni a y'a sɔrɔ depuis taatɔ a b'i ka ŋaniya la ko i bɛ dɔn hakɛ kɛ min ka ca tile 4 ye i donna dugu in na don min ani i bɛ bɔ dugu in na don min n'a tɛ o tile 4 kɔnɔ tile 4 kɔni dafalen ni ne taara nin dugu in na n bɛ tile 4 dafalen kɛ jamhuru bolo ko ni sera o dugu la sali dafa fo ka t'i bɔ tuguni sali dafa fo ka t'i bɔ jamhuru bɛ nin de kan allajinatu daima li muslim wal iftai ulu be fatawa ke nin de ni koni beta dugu la e bi kan ŋaniya la ko i bɛ tile 4 kɛ ni sera ye sali dafa fo ka t'i sagi k'i bɔ tuguni mais sheikhul islam bun taymiya fo ni mɔgɔ taamana ka taa dugu la i ma iqamatil mutlaqa i m'o ŋaniya k'a fɔ ne taara nin dugu in na bɔ wagati yɛrɛ tɛ ne la ne nana ya dɔrɔn bɛ nana jago de la ya nana komarasi de ya la komi mɔgɔw bɛna nafolo ɲini na Bamako cogo min a ko n'i m'o ŋaniya ne taara nin dugu in na n taara darura dɔ ni haaju dɔ de kama n bɛ o haaju de ɲɛnabɔli la a ɲɛnabɔra don o don n bɛ taa ne ka haaju ɲɛnabɔra bi yɛrɛ n bɛ sagi ne ka haaju n'a ɲɛnabɔra sini de n bɛ sagi n'i taara ni nin hakilina de b'i bolo sheikhul islam bun taymiya ko hari ne ye kalo 1 san 1 kɛ o dugu la e bɛ dɔ bɔ sali la i bɛ dɔ bɔ sali la de fo ka t'i bɔ e bɛ dɔ bɔ sali la de e bɛ compter ko taamaden ibnu taymiya rahimahullah ale bɛ nin de giri ale bɛ nin de kan mais min bɛ hadamaden lafiya kalanbaliw lafiya o ye de jamhuru bɛ min kan i y'a ŋaniya ko i bɛ tile 4 kɛ yɔrɔ min n'i sera ye sali dafa fo ka t'i bɔ mais ni mɔgɔ min ye bun taymiya fana ka hakilina in ta ou bien ibnu taymiya bɛ min kan baasi tɛ la o fana la ko ni mɔgɔ min ni fulaniw b'u bolo ka delili kɛ n'u bɛ cogo di delili ye haramu de ciden ko deli kabisatu ka hadisa la a ko delili ye haramu de fo fɛn damadɔ arajulu tahammala hamalata mɔgɔ min jamakulu fila tun bɛ kɛlɛ nafolo dɔ nɔfɛ ou bien kabila dɔ tun b'a fɛ ka kɛlɛ ou bien silama fila fitina tun b'a fɛ ka wuli ni ɲɔgɔn cɛ ni nafolo ko dɔ ye e ko a ye nin kɛlɛ ni nin fitina dabila mankan bɛ nafolo min nɔfɛ ne b'a sara ciden ko a dagara nin tigi ye a ka mɔgɔw deli fo a ka nin nafolo sɔrɔ ka sara parce que nin ye nin kɛ silama bɛɛ de a filanan warajul asabatu jaihatu mɔgɔ dɔw de don nafolotigi don setigi don mais kasara dɔ nana k'a sɔrɔ tasuma y'a ka nafolo minɛ ou bien jiwoyo de taara n'a ka nafolo ye ou bien binkelekɛlaw de y'a ka nafolo bɛɛ minɛ a la fo mɔgɔ 3 hakilimaw mɔgɔ tilelen 3 sɔrɔla yɛrɛ ka kabila mɔgɔw la ko sisan kɔni karisa kasara y'a sɔrɔ dɛ karisa y'a sɔrɔ kasara y'a sɔrɔ bon ciden ko nin tigi fana a dagara e ka delili kɛ fo i k'i ka balo sɔrɔ
asabana mogo min ni fantanya de bala fantan de do hari abe min do atabolo akabalo yere tabolo abe min do tabolo adagara nin fana ka dalile te fo aka kabalo so dawa cidon ko kabisatu min ten nununye niye nakulo deli min ten nununye fasuhutun haramudo ni min darura wute niye dalile ke haramudo ola fulani wolo ye ala kan nema de ani ala ka fasamanta na kan nema de o teke sababu ye o te ala dalil sababu ni fanta dalil sababu ni haramu ke sababu ye donc a tebbe ko nye fulani soro kube wuli ka dalil ke ni fulani ye parce que hakrina jugu de bu bolo o fana la ko ni ma dalil ke ni fulani ye ku te balon minya akida jugu yere de nimbi wole kata shirku yere de ma ka fe ngore farala ka musrikiya donc o tebbe fulani soro lite dalil sababu ye donc ni mogo min ye fulani soro ni fantan de diye u balo cogo de te bolo foyi de te bolo ni bu balo naye ola i donna fantan bonda la i be se ka delele ke pour ku ka balo soro nu yu ka balo soro i be delele bila i be do e wacide nye fantan min fo kabisa tuka hadisa kono me ka ke laada ye ko ni fulani soro la fo ka delele ke nu yere sino u te balo o ye hakkilina juguni musrikiya o be musrikiya ni fulanka fo yere de wole katima o ye haramu ye wote be ko duwawu be ke sababu ye ka latigɛ yɛlɛma naamu mɛ u be sabira ala ka latigɛ kɔnɔ de i b'a sɔrɔ balawu dɔ tun bɛ ala ye balawu dɔ latigɛ ko ni balawu bɛna karasa sɔrɔ i b'a sɔrɔ ala y'a sɛbɛn ye k'a bila fana ko n'a ye duwawu kɛ dɛ duwawu in bɛ ni balawu bɔ a kan u bɛɛ de sabira k'a bila ala ka latigɛ kɔnɔ bon ko ni bi bombosi peñe munum be bo basi te kawla an ko ka ire ka ko fere ube ka dide bon ko munu nye wori korole unye ube wori kun tigelew kuni wori nyuma fara nyogon ka ko chaya nyogon na basi bala doni ke ko wori ni gorima ma wori mbo barala abe barala abe mina bankila bara be kenai akun tigra chogo korla chogo ana nyogona wori sefa kele ate daga aku fale nyogonya kuchaya ote daga ye ta banki laika ta fale ni yere be sika ta banki ba mina ta fale bon ni banku yere de ya tige sisa esagote minna okunkote eka obe banki de ka kunkote eka me eyere ka fali sagola ko chaya nyogonye ote beye tellement que tanke ni sefa de do abe mina bankila akabara mabbi bara bekenai ko akunti gara obe akorola kanis ewa sefa kurani min kanyi ku fara nyona ko chaya nyona tebbe don ke bawo ko wori korole mi nani wori be se ka fara nyona na bu chaya nyona uyo perpele tiki wori min ni gorenama ya bi ka boy barake tekena tuguni misali la ni faramali be mo min bolo sisa shefan na le faramali binna ka boy bara tekena faramali in kera na be mo min bolo sa kera ko mi papier akera ko mi mina ko ni shefa fere nyogona ni doko ni faramali korole min fule nenye ne mako bala ka te kodoye mba fe ka asai bolo shefala akera ko min minani pape na be na pire mina iba sabolo wori korole min be daga ikasa ko fale nyogona ko chaya nyogonye doni ka bawo kambe ni wori korole sugundera min ni jamana ya bi bara tekena tukuni donc o kera ko min minani pape ibo o sa wori worela ko min minan to be sa chogomi me ni wori bara be kenaye ko attigera ube kun tigera wori togo bala fana bara be kenaye gornama ma bi kaka bara bi donc ate daga eke oni fen wore fale nyogona kachaya abe mina banki la ta banki la ni banki ya fale yen kita nyogona de ma fule ni banki de ya tige bolo ote o kunko teka
Bon, filimele an y'a fɔ ko dɔ ko min ye filimele ye ko ni arabu ko n'u bɛ financement min kɛ Afrique bon k'u b'a fɔ u bɛ financement in dɔ yɔrɔ min ka filime k'a ci u ma pour u na da la ko a fɛn kɛ a dɔnna dɔ yɔrɔ la o dɔɔnikɛbaw ko filimele minnu filɛ nin ye haramu dɔn darura bɛ y'u ladaga u bɛ haju gɛlɛn a daruratu tubihu mahjurat darura de b'u ladaga wa qad fassala lakum ma harama alaykum illa ma udtirtum ilayhi ala ko ne ala ye min haramu yaw kan ñoo faran fanshaw ye fo na hatagira kata haramu min bon o ko de ni mogo min ye financement kɛ a sikalente ela mais karasa ka financement min fule nin ye nka a filime aka ye pour dɔ ka fara ka dankaniya kan ou bien a ka hakili ka sigi ko a ka nafolo donna dɔ yɔrɔ la ko nin tɛ haju ye ko nin tɛ haju ye nin tɛ darura n'i bɛ filimeli in kɛ a kama mais n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min ko don ne ka financement kɔni tɛ se ka di dɛ fo n'i y'a dɔn yɔrɔ min i k'a filime k'a ye ou bien a sikalen de b'i la ne dalen tɛ e la n ka financement dɔn yɔrɔ la n'i y'a dɔn yɔrɔ min fo i k'a filime k'a ci ma dɔɔni kɛbagaw dɔ ko nin na ko nin ye darura ye baasi tɛ nin na n'a tigi sikalen de bɛ e la ou bien n'a tigi de ko ne ka sadakati tɛ di nafolo tɛ financer fo a k'a filime k'a ye dɛ wala o kɛra darura ye ou bien ni aw yɛrɛ y'a dɔn ni financement in b'a kɛ ka dɔn yɔrɔ min n'a filime yɛrɛ o bɛ kɛ sababu ye ka na ni hɛrɛ ni masalaha dɔ de ye dɔɔni kɛbagaw ko ninnu na ɲɔgɔnna bɛ se ka don darura ni haju la mais ni ninnu tɛ n k'a filime dɔrɔn pour dɔ ka fara danaya kan o tɛ bɛn o tɛ haju ye o tɛ darura ye bon hali ni min yɛrɛ min filɛ nin ye dɔɔni kɛbagaw dɔ sɔnnen tɛ hali ni yɛrɛ ma n'i b'i ka financement kɛ ala kama k'a to gundo la a b'i ni ala cɛ n'a tigi y'a kɛ a kɛcogo la fɔlɔ n'a ma kɛ a kɛcogo la e ka baraji bɛ a nɔ la dɔw ko a tɛ bɛn cogoya si de la ko a bɛ ninnu kɛ sara ye ko a bɛ filimeli kɛ mais dɔɔni kɛbagaw dɔ ko n'a darura nana ni ko ne ka financement tɛ di fo a ka filime k'a ye ou bien ne sikalen de b'a la n dalen t'aw la fo a ka filime k'a ye dɔw ko ni n dɔnna darura ni haju la baasi t'a la subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ali an bɛ bɔda dɔ fɔ a la min ye sɛnɛkɛlaw a kɛra malo sɛnɛw a kɛra ɲɔ sɛnɛw ka juru ta nafolotigiw bolo n'i b'a sara i bɛ a sara malo la k'a di ni hakɛ suuro an kumana kan k'o tɛ bɛn a b'o cogo la dɔɔnikɛbaw y'o fɔ o cogo la mais a bɔda dɔ bɛ u b'a fɔ bayiu salam baasi t'o la sɛnɛkɛlaw ni waritigiw k'o kɛ bayiu salam u b'a fɔ o de ma o ye de bayiul masfu bayi al masfu mawsufu ala jimmati misali la waritigi a kana sɛnɛkɛla dɔ la ne mako bɛ malo tɔnu kelen na ou bien mako bɛ malo tɔnu tan na sɛnɛkɛla in ko malo tɛ ne bolo sisan dɛ mais an ka bɛn a la e bɛ malo qualité min fɛ i b'o fɔ i bɛ ka malo qualité in fɔ a bɛ bɛn sarati la malo prix ye min ye i b'a wari jate k'a dɔn sɛnɛkɛla tigɛ a ye sarati a bɛnna sarati min na i ye malo qualité min fɔ a bɛnna sarati min na n'o sarati sera a b'i ka malo ta k'a d'i ma baasi tɛ nin u b'a fɔ bayiu salam nin dagara sɛnɛkɛlaw ni waritigiw ko o kɛ o de la ye mun ye ibn abbas ko qadima nabi sallallahu alaihi wasallam al madinata yaslifuna fi simari sanati wa sanatayn wa salasa فقال صلى الله عليه وسلم من أسلف في شيء فليسلف بالكيل المعلوم ووزن المعلوم إلى أجل معلوم ابن عباس ko ciden nana madina
ko ayasuru madinankaw san kele iri den u b'a fɛɛrɛ ɲɔgɔn ma san fula iri den u b'a fɛɛrɛ ɲɔgɔn ma san saba iri den u b'a fɛɛrɛ ɲɔgɔn ma ni kɔmarasaw awa ciden ko ni mɔgɔ min ni a bɛ iri denw fɛɛrɛ ɲɔgɔn ma nin cogo la a bɛ iri den minnu fɛɛrɛ ɲɔgɔn ma nin cogo la a ka kɛ bi kayili maalumi ni min bɛ suma de kilo hakɛ wa sawo hakɛ min don o ka dɔn o wajil maalum ni kilo de don ewa kilo hakɛ min don o ka dɔn ila ajali maalumi sarati in ka kɛ sarati dɔɔnin ye sarati in ka kɛ sarati dɔɔnin ye donc u b'a fɔ nin ma bayu salamu baasi tɛ nin na waritigiw ni malotigiw ka nin kɛ ni malo kilo hakɛ ni malo sawu hakɛ ni malo bɔrɔ hakɛ ne mako b'a la malo tɛ yen sisan dɛ mais malo qualité min ka di ye i b'a fɔ kilo hakɛ min don a bɛ fɔ sarati min don a b'o d'i ma kalo kelen ne bɛ se ka malo in ɲini k'a d'i ma kalo fila kalo saba a bɛ bɛn sarati la i bɛ wari ta k'a d'a ma ale b'a mako ɲɛ ni wari in ye ni sarati in dafara a b'i ka malo d'i ma u b'a fɔ bayu salam baasi tɛ nin na nin ye wala tabi'u ma laysa indaka n'o fana tɛ kelen ye parce que ninnu ɲagaminen don fiqhu kɔnɔ kosɛbɛ bayu salamu filɛ alqaradu ani la tabi'u ma laysa indaka ninnu ɲagaminen don u ka gɛlɛn fiqhu la kosɛbɛ parce que mɔgɔ min ye nin ye dɔw bɛ se ka nin jateminɛ ciden maa foyi kana minan feere min t'i bolo wa nin tɛ dɔw kɔnɔ la bayu salamu tɛ dɔw kɔnɔ parce que u b'a fɔ nin de ma bayul mawsufu ala jimmati minan kɛrɛkɛrɛnlen tɛ nin ye a ye minan qualité de fɔ dɔrɔn minan kɛrɛkɛrɛnlen tɛ nin ye mais ni minan kɛrɛkɛrɛnya o kɛra la tabi'u ma laysa indaka masala n'a ko ni malo min filɛ nin ye malo in ye dɔw de ka malo ye ale ma sa fɔlɔ a ko waritigi ma wari hakɛ dɔ d'i ma ni malo min filɛ nin ye n bɛ malo in n bɛ a sa ka fɛɛrɛ e ma o donna la tabi'u ma laysa indaka parce que e ye malo in kɛrɛkɛrɛ ni malo min filɛ nin ye n b'a fɛɛrɛ e ma malo in fana tɛ e bolo kan e tɛ se k'a di nin ye la tabi'u ma laysa indaka ubiyɛn n'i ko waritigi ma n ka malo min filɛ nin ye n ka malo dɔ n y'a commandé a bɛ conteneur kɔnɔ ka na n b'a fɛɛrɛ ma nin ye la tabi'u ma laysa indaka parce que ni malo in kɛrɛkɛrɛyara kaban nin kɛra minan kɛrɛkɛrɛnlen ye o tɛ bɛn la tabi'u ma laysa indaka ye nin ye mais ni a ma bɛn e ka malo tɛ e ma malo yira a la k'a fɔ ni malo i m'a fɔ n ka malo a ko malo de dɔrɔn gambiyanka nin tɔnu hakɛ mako bɛ gambiya ka nin tɔnu hakɛ la gambiyanka in tɛ kɛnɛ kan gambiyanka in tɛ ale bolo ka wagati a bɛnna malo la dɔrɔn gambiyanka la dɔrɔn nin tɔnu hakɛ ne mako b'a la ni bɛ se ka n bɛ kalo saba d'i ma kalo saba n bɛ se k'a d'i ma kalo saba n b'i ka malo d'i ma tɔnu hakɛ min don a bɛ bɛn a la sarati a bɛ bɛn a la ale fana bɛ piri bɛɛ ta k'a di e ma o yɔrɔnin kelen i bɛ mako ɲana ye bayu salamu ye de salamu bɛ yen salafu bɛ yen dɔw bɛ salafu in jate mina ko juru don n'o salafu in ni karadu tɛ kelen ye a salamu ani salafu u bɛɛ de ye maana kelen ye salafu ni salamu bɛɛ de ye maana kelen ye dɔw ko iragigankaw olu de ka ɛwà kan ye salafu ye hijajigankaw olu ta ye salamu ye dɔw fana ko ayi a salamu ani salafu a bɛ fɔ u bɛɛ la hijajigankaw b'a fɔ madina iragigankaw b'a fɔ tuma bunu sɛbɛn ye nin fila fɔ a ko k'a fɔ hijajigankaw fana b'a fɔ fila bɛɛ bɛ fɔ a ko o de ni saba ka sɔrɔ parce que ciden ko man asilafa fi shay parce que ciden ye hijajiganka de wala salamu kɔrɔ ye de ka fɛn sɔngɔ di sisan ka sɔngɔ di taqdim maana ka fɛn sɔngɔ di sisan mais kɔfɛ de sarati ni sarati dafara i ka malo bɛ d'i ma sarafu fana ye mun ye ka fɛn di sisan ka kɔrɔ ka fɛn di ka kɔrɔ sarafu kɔrɔ ye mun ye a taqdim mun na u b'a fɔ sarafu salihu mɔgɔ minnu tɛmɛna bon salamu ani sarafu bɛɛ de mana kelen taqdimu de don mais ka sɔngɔ ka minan sɔngɔ d'a tigi ma sisan
mais abe be kilo hakela abe be sarati la ni sarati dafara abe na kilo hakemina abe na tonu hakemina ano be na kadima basi tenne na senekelaw ni ko marsaw ni ngonce ba fo ni de ma bayu salam